Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana halikene malala, abe mana ke. Ukasimanko, c'est recommandé. Ukasimanko, c'est de la qualité. Anti paratelima, chenyuma, songo matematia, anti paratelima, telima wa daka di tro. So don't know la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe om nanani here, mali ho severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo matematia do, ani simanko. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya. Songo matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om. Mali kɛnɛya ministre médecin colonel Assa Badialo Touré ale ye baradayɛlɛ sigi sen kan min ye tali kɛ Bamakɔ sigida 6 ale kɛnɛyaso olu bamayɛlɛmali la ka kɛ tanso lakikaw ye Lafiyabugu ale de sugandira ni baradayɛlɛ ninnu na. Farafina kilebi yanfan wari marasoba ni ale be BCEAO ko fɔ ka fara Mali magobatigiw olu ka kulu kan ko olu ye u ka ladala ɲɔgɔn ye sigi sen kan wa wulikajɔ ninnu ɲɛsinen don ka se ka dɔ ɲɛfɔ Mali ale sɔrɔko la. Mamadou Diallo ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye nɔgɔn kalo tile 28 san 2025 an bɛna min walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaramuso sanfɛla la tele min kɛlen don ka para ye caman bila ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali ministre min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen ma ko ale ye wulikajɔ kɛ kunungo alamisa nɔgɔn kalo tile 27 ka se ka baara dayɛlɛ kɛ min bɛ ɲɛsin an ka kɛnɛyaso olu yɛlɛmali la ka kɛ hôpitalso lakikaw ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o de wulikajɔ kɔnɔna na médecin colonel Assa Badialo Touré ko ale ye Lafiyabugu ale de CCRF sugandi ka se ka nin baara dayɛlɛ ko sigi sen kan. An ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Ni ne fɛn na kuma ba tɛ na an nana cili de kɛ an bɛ cili kɛ dɔrɔn an bɛ taa. Ka kow bɔ kumakan na ka yɛlɛma ka kɛ waliya kɛli ye ale hakilina min bɔra Mali ministre min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya kow bɛɛ lajɛlen ma n'a bɛ médecin colonel Assa Badialo Touré ale ko fɔ a ka wulikajɔ in ɲɛsina Mali marabaw ye hakilina mun ta ka Mali CCRF dɔw yɛlɛma ka kɛ lapitanso lakika ye. Ni wulikajɔ kunfɔlɔ ɲɛsina Lafiyabugu ale CCRF ale de ma so fɔlɔ mun ka ɲi ka ci yasa ka ale dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛlɛma ka kɛ dɔgɔtɔrɔso lakika ye o baaraw sigira sen kan Bamakɔ sigida 4nan ni o ye Ecommunicati ye. Étape fɔlɔ tɛmɛna an y'a ye président de la transition générale d'armée Assimi Goïta ye pierre fɔlɔ da o kɛra Korofina bi an nana u b'a fɔ min ma démolition n'o ye yɔrɔ dɔ cili ye cili in tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que yɔrɔ ka se ka jɔ fo yɔrɔ dɔw de ka ci baara ka se ka kɛ parce que plan bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ mais a tɛ taa fo yɔrɔ dɔw ka ci. Ka tali kɛ ni wulikajɔ na ɲininkali dɔw sɛmɛna ministre de la santé la min bɛ tali kɛ baaraw tɛmɛli la ni olu ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na ko nin so ninnu bayɛlɛmali ko o tɛna dankari kɛnɛya wulikajɔw la furakɛliw na kɛ o kɛcogo la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na sanga na waati bɛɛ lajɛlen na. Ne jamanakuntigi kun sinsinna fɛn dɔ kan ko baaraw ka continuer an y'a ye conteneurs sigilen bɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔw déménagera baara bɛ kɛ wa fo ka dɔgɔtɔrɔso ninnu ban ni ala ma basi wɛrɛ kɛ furakɛli bɛna k'a kɔnɔ a cogoya la pour que maliden bɛɛ k'u sago sɔrɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni CCRF ninnu yɛlɛmali ka kɛ hôpitaux ye Bamakɔ dugu kɔnɔna na ni o ye kominiw kɔnɔna ye ko ale bɛna kɛ kalo 12 kɔnɔna na wa o kɔfɛ yɛrɛmarakafow ka dɔgɔtɔrɔsow ni o ye région kɔnɔnaw ye ko o na kɛ kalo 24 ni o ye san 2 ye.
nin de bɛ taa ni an ye sɔrɔ ale kungo kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ mali makobatigiw ka kulu ni a bɛ CNPM ko fɔ Conseil national du patronat ka fara BCEAO ale jamakulu ma kan ko olu ye u ka kalo 6 ladala sigi kɔni kɛ sigi in a bɛ boli jamana sɔrɔ kow bɛ cogoya mun na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu kɛra ka kɛ ni kunungo alamisa ye nɔ kalo tile 27 san 2025 CNPM ale yɛrɛ jabayala la anw ka ɲininikɛla Mamadu Jalo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Mali sɔrɔ busonbaw ka kuluba n'o ye CNPM ye ale ni an ka farafinna gun ka bangi mun bɛ yen n'o ye BCEAO ye olu ye u ka ladala ɲɔgɔn najɛ kɛ walasa ka se ka kuma sɔrɔ kumaw kan u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ u da sera fɛn min ye musakakow fo ka taa se sanni feerew diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani fɛnɛ an ka jamana cakɛdaw olu ka sɔrɔw bɛ cogo di fo ka taa se baarakɛminɛn kuraw olu yirali la an ka sɔrɔ busonbaw la. Rencontre ye laada de patronat ni BCEAO bɛ to ka ɲɔgɔn ye u bɛ kuma Mali économie kan u bɛ hakilinaw falen falen u bɛ chiffres lajɛ mun ka ɲi mun man ɲi ou bien u b'a lajɛ fana ko mun bɛ nalen san kura min bɛ nalen a bɛ nalen ni bolo ni kumakan jumɛn ni bolo ni fɛn jumɛn labɛn jumɛn kan ka kɛ pour que ka kunbɛn donc bi lajɛ min tun b'o ka fɔ o hukumu de kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ an ka Mali économie fɛn ɲumanw b'a la fɛn dɔw b'a la mun bɛ mɔgɔ fana lasira a bɛɛ b'a fila bɛɛ b'a la mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan min ka gɛlɛn c'est ka sini lajɛ ka lajɛ an bɛ mun kɛ pour que sini ka ɲɛ ni bi ye o baara de bɛ sen na o discussion yɛrɛ fanba kun b'o de kan an b'a kɛ cogo di pour que ka croissance sɔrɔ pour que économie ka se ka dɔ bonya dɔ ka fara a kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ BCEAO maa minnu kun bɛ nin kɛnɛ kan u b'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw kɛra an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye 100 sara la kuru 4 o farala Mali sɔrɔ kan o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye sɛnɛw fo ka taa se sanni feerew ani jamana ka nafasɔrɔ sira wɛrɛw olu kɔni sera ka kɛ sababu ye ka Mali sinsin a kolo la sɔrɔ ta sira fɛ. Jɛ in na an ye nimisa wasa sɔrɔ parce que opérateur bɛɛ sirannen don Mali kɔnɔ bon mais BCEAO nana fɛn minnu fɔ an ɲɛna min bɔra enquêtew la min bɔra ka jateminɛw la o y'an rassuré o y'an hakili sigi o y'a yira an na k'a fɔ vraiment an bɛ se ka espérer Mali ko la o y'a yira an na k'a fɔ Mali b'a sen kan. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ BCEAO a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la fɛn min ye baara minnu bɛ tali kɛ jamana sinsinni na a kolo la n'o dɔw ye kurankow jikow fo ka taa se tajikow ma olu kɔni kan ka sinsin walasa fɛn min ye jamana sɔrɔ a bɛ yiriwa. nin de bɛ taa ni an ye sɛnɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Forum national de l'agriculture biologique et de l'agroécologie bakuruma fɔla n'a bɛ wele ko FENABIO ale ye kulu kɛrɛnkɛrɛn min ka wulikajɔw ɲɛsinnen don ka se ka ladilikan caman di cikɛlaw ma mun na kɛ sababu ye maaw ka segin an ka sɛnɛcogo kɔrɔlenw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ o hakilina ninnu baara kunfɔlɔw sigira sen kan ni o ye u ka lajɛ fɔlɔ ye monument de la tour d'Afrique la anw ka ɲininikɛla Isa Sise ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Forum in labɛnna ONG Association Malienne pour la Solidarité et le Développement MSD ale ni sɛnɛ minisiriso fɛ Amiru Jawara n'ale ye ONG MSD président ye ale ka fɔ la nin kɛnɛ in dabɔkun ye ka se ka sɛnɛkɛlaw bilasira. An ye forum min labɛn Forum national sur l'agriculture biologique et l'agroécologie n'o ye ka sɛnɛ hɔrɔn taabolo jukɔrɔma tinti an ka jamana kɔnɔ donc an ka wuli ka jɔ fɔlɔ pour que ka an ni sɛnɛkɛ tɔn minnu bɛ ɲɔgɔn bolo ministère de l'agriculture ani DENA an farala ɲɔgɔn kan ani organisation paysanne société civile consommateurs ka welewele bila bɛɛ ma. N'a y'a sɔrɔ lajɛrɛ in laɲini ye ka se ka sɛnɛkɛcogo kura ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw ye a laɲini dɔ ye fɛnɛ ka se k'u kunnafoniya bagaji dɔw kɔlɔlɔ la. An kɛnɛ ka wuli ka jɔba kɛ an ka forum lancement fɔlɔ don fɔlɔ k'o ta k'o dédier contre les pesticides interdits en Europe mais exportés en Afrique parce que kɔlɔlɔ min b'o la o kɔlɔlɔ ka jugu kosɛbɛ mais bɛɛ t'a kalama. Diɲɛ fan 14 bɛɛ sisan nɔ agroécologie ko bɛ sen na an ka to dunkan na an ye tɔgɔ minnu sɔrɔ a la o ye sɛnɛ hɔrɔn ye donc jamana ɲɛmaa yɛrɛ ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ walasa an ka ɲɛsin o ma. Nin ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen i n'a fɔ sɛnɛkɛjɛkulu minnu y'u ka nisɔndiya jira ONG MSD ka hakilinaw la. Sɛnɛ la yɔrɔma ye fɛn min ye an yɛrɛ ka baarakɛcogo an bɛ min don sɛnɛ kɔrɔ k'a lakisi donc ni fɛɛrɛ minnu b'an yɛrɛ bolo yan
donc n'an bɛ se k'olu don bolo la ka a yiriwa pour que an ka baloko bɛ se ka nɔgɔya an ma cogoya min na donc anw ni AMCD bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna a baara in na. Anw ni sɛnɛ hɔrɔn mɔgɔw bɛ baara la ɲɔgɔn bolo a bɛ wagati min bɔ a ka ja dɔɔnin yɛrɛ an b'u ka minɛnw san a bɛ se ka k'an bolo tile 15 foyi tɛ fɛn ninnu sɔrɔ a kɔni mana anw mana mɛn kare fan an bɛ girin ka taa yen parce que an y'a nafa dɔn. Forumu in tako fɔlɔ la wele bilara maa caman ma Mali kɔnɔ ka fara an kɛrɛfɛ jamana dɔw kan i n'a fɔ Burkina Faso, Senegal, ale ni Côte d'Ivoire. Tile 4 kɔnɔ FENABIO Mali bɛna maa bayirika de bisimila. Baro hakili falen fo ka taa se sɛnɛ hɔrɔn dunfɛnw jirali ma ani jɔnjɔn di sɛnɛkɛlaw ma. Nin bɛɛ de bɛna ye kɛnɛ in kan. Wa a kun bɛ cɛ dimanche nata novembre kalo tile 30. kunnafoni na sira wɛrɛ la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ AGSM interservice ale ye kupu kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira association des journalistes sportifs du Mali ale fɛ ni wulikajɔ ninnu kɔni kɔnɔna na min ye u ka wulikajɔ tako duurunan ye ko ale ntolantanw kuncɛra alamisadon novembre kalo tile 27 final tɛmɛna Move Africa ale ni AGSM ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ntolantan in kɔni kuncɛra Move Africa ale ka sɛbɛya la 3 ani kanangolo Kajatu Bagayogo ale ni Isa Sise olu ye wulikajɔw kɛ u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Coupe AGSM interservice atako duruna hukumu kɔnɔna na sa an b'a ye k'a fɔ ko final kɔni kɛlen don ka tɔn kɔ da ɲɔgɔn na minnu kun ma se nin yɔrɔ in na fɔlɔ. O tun bɛ tali kɛ AGSM yɛrɛ ka jɛkulu kan n'o donfini kun ye binkɛnɛma ye n'olu yɛrɛ kun ye sebaga ɲɛnɛma sɔrɔ DNSF kan demi final kɛnɛ kan 4 ani 1 ani Move Africa Malitel n'olu donfini kun ye orange ani jɛman ye. Ni ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen coup d'envoi symbolique bɛna di maabaw ma minnu nan'u sen jɔ ni kɛnɛ kofɔlen kan. O tɛmɛnen kɔ INASAM fana b'i bila filanin dɛbɛ la walasa ka dɔ fara tolo yanga kan. ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ ko Move Africa Malitel de ka wulikajɔ bɛ bonya u bɛna taa celu sɔrɔ ka don kabini sanga 8 kuma Bubakar Touré fɛ. O tɛmɛnen AGSM bɛ wulikajɔ kɛ cogo min na a bɛ se k'o celu jibɔ o la sanga 14 kuma u bɛna celu yara occasion dɔ sɔrɔ nka Move Africa Malitel celu kɔlɔsibaa b'i jɔ i jɔyɔrɔ la. O bagabagali kelen tɛmɛnen kɔ an bɛna fɔ ko AGSM kɔni jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ni tako fɔlɔ baaraw la ka d'a kan Move Africa de bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don sanga 23 kuma Bubakar Touré kelen fɛ n'o bɛ k'a ka doublé. An bɛ taa sɛngɛlafiya bɛ na n'o jaabi fila ni kanangolo ka taa Move Africa Malitel kanu na. Tako filanan baaraw daminɛnen hali ni AGSM degelen karamɔgɔ n'a ka ba ye wulikajɔw kɛ ka yɛlɛmaliw kɛ o tɛna ɲɛ ka d'a kan AGSM celu kɔlɔsibaga kelen ni kɔni kun sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa ka se ka dɔ bɔ a ka celu tata la. Move Africa Malitel bɛna taa celu sabanan sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛliw yɛrɛ la a bɛ ban 3 ni kanangolo ka taa Move Africa Malitel kanu na. Kupu in b'a a tako duurunan na o kɔrɔ ko kupu kɔrɔbayara ka sponsor yɛrɛ fo surtout ka entreprise wɛrɛw wele u ka se ka ni compétition ɲɔgɔnna ninnu sponsoriser afin que malien den bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan autour du Mali. AGSM bɛ baara ɲɔgɔnya la a bɛ san damadɔ bɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka dɔ fara a baaraw kan n'i y'a ye anw bɛ Bamakɔ bi k'an bɛ nin ɲɔgɔn coupe organiser c'est parce que mɔgɔ dɔw de bɛ minnu b'an sécuriser donc ka dugawu k'u ye Ala k'u kisi k'u tanga Ala ka sebaya d'an ma Ala ka lafiya di Mali ma. AGSM ɲɛmaaba a ka nisɔndiyara kosɛbɛ a ka tɔndenw bɔli la kana kɛ nin tolo in seereya ye. Ni sebaga bɛ kɛ sababu ye ka Move Africa Malitel kɛ ka jonjon ta ni tolon kofɔlen kɛnɛ ka siɲɛ fɔlɔ a yɛrɛ ka tariku kɔnɔna na. O la AGSM ale bɛ kɛ finaliste malheureux ye. Walasa ka AGSM ka san laban tolon ninnu kuncɛ sa an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ni sibiri nata la n'u ye AGSM tako 13nan hukumu kɔnɔna na. N'o yɛrɛ kɛnɛ ka sa kunnafonidilaw kɔni n'u ka kunnafoni minɛnw bila ka sawura wɛrɛ yira maaw la maaw sigilen kun tɛ ni mun ye. Kunnafoni kuncɛla k'aw ladɔnniya k'a fɔ Advance TV ale ɲɛmaayaso ye jamakulu bisimila bi ma sanuyalen mun kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na bɔ Advance TV ale kɔni jaba lala ma fɔlɔ mun nana bɔɲɔgɔnye kɛ o fɔlɔ ye Mali Maison de la Presse ale ɲɛmaaba n'a bɛ Banjugu Dante ale kofɔ ka fara anw yɛrɛ ka belebele kan ni o ye journaliste ye Salifu Sanogo ale fɛnɛ nana bɔɲɔgɔnye kɛ Advance TV a jabaraniso la min ye studio kɔnɔna ye u ye olu lajɛ baaraminɛ mun bɛ bolola ni waati na ani baarakɛlaw yɛrɛ olu bɛ cɛsiri mun na yaasa ni teleso in ka se ka wuli ka jɔ a sen kan u ye o baroɲɔgɔnyaw kɛ wa min ye ladilikan caman bɛ u ye mun ta k'a di
teleso in a yɛrɛ baarakɛlaw ma ale ni ka duwawu caman kɛ mun na kɛ sababu ye tele in a ka se ka taga ɲɛ i n'a fɔ jamanadenw bɛɛ b'a laɲini cogo min na. Salifu Sanogo ninnu kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso ale fɛnɛ délégation kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ fɛnɛ nana bɔ Advance TV jabala la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o bɔɲɔgɔnye in fɛnɛ senfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ secrétaire ye ale ni ka fara assistant de direction Burkina Faso olu kɔni tɔgɔ la olu de kun ye maa kofɔlen ninnu ye mun nana bɔ Advance TV la u ye munumunu salo kɛ ka yɔrɔw lajɛ kosɛbɛ o bɛɛ kɔfɛ u yɛrɛ ye baara dege wale dɔw fɛnɛ kɛ studio kɔnɔna na an bɛ foli di ni visite kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ ni teleso ni ale teleso bɛɛ lajɛlen ka lagare ye ko Ala k'a lataa ɲɛ. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na ka duwawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi para telima, chenyuma songo dama temedia, andi para telima, telima wa daka di tro. Sojo la la fiera, pentiri que la fiera. Ibe om nanani here, Mali on se verra. Andu intérieur, andu extérieur. Songo dama temedia do, ani si mankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuya. Songo dama temedia. Bara no kanyi, ibi om bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no kanyi. Ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om.
du Mali amenana. Une La croissance économique du Mali se situe entre 4 et 4,5%. C'est ce qui ressort de la rencontre trimestrielle de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest et le patronat du Mali. Une rencontre qui démontre la résilience de l'économie. Atko kadiga da clinic si dodiam. Kaboa. Une rencontre qui démontre la résilience de l'économie malienne en dépit de nombreuses perturbations. Les détails au cours de cette édition. Vous servir est un réel plaisir. Bien le bonsoir à vous, chers téléspectateurs, et merci d'être au rendez-vous de l'information. Alors, s'il te plaît. Je vous le disais dans les titres, le ministre de la Santé a écrit le nom. Maintenant, il y a tous les candidats là. Donc, awashira ya dadi abuka buwa dadi awata hein c'est bon. Allez, va faire un ni ni c'est bon. Faut aider les me faire gagner des coups. Et pas de schéma de gabachindi là. Atna la lumière ni do bon afolo. Dama. Dama, itna lumière de bon awa. Amainta. Aka lumière ni fena do ça. Ah. Amaine damagana. Hein? Est-ce lumière ni fena terre? Est-ce lumière ni Nege bole no ne ajay a to fune lumière la sa bra digenya na. Kana tada ni tara nga papier mi menye ko nte fui nte ka fui folo. Ijo folo s'il te plaît 1 minute bien parce que lumière ni menye kan. Awo ke nya la jede le temps que nya bi habitué nga papier la o de kodo. Wallahi nta wa fefe de nye le maka. Ngane tay nyere.
achekai anokai ibe om nanani wa ibe om nanani anduye nyokote nyokomanda andilula c'est de la qualité nyokote nyokomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abi mana halikene malala Bakateli, achekai, anokai ibe om nanani wa ibe om nanani anduye nyokote nyokomanda andilula c'est de la qualité nyokote nyokomanda andilula c'est le numéro 1 sokononala abe mana halikene malala abe mana ke ukasimanko c'est recommandé ukasimanko c'est de la qualité andi baratelima chenyuma songo tamatemedia andi baratelima telima wa daka di tro so do na la fiera pendiri ke la fiera ibe om nanani mali ho severa andi intérieur indox andi extérieur exdox songo tamatemedia do andi simankol apara no kanyine abeja teliala abika so nuya songo tamatemedia bara no kanyi ibi ombara no kanyi sogo no tani kene mata abara no kanyi ibi om également. Le 10 novembre dernier, le président de la transition procédait au lancement du programme présidentiel d'urgence hospitalière, un programme visant l'extension, la modernisation et la construction de 15 nouveaux hôpitaux. Et le ministre de la Santé et du Développement social a donné le top départ à des travaux hier en commune 4. Nous y reviendrons dès l'entame de ce journal. La croissance économique du Mali se situe entre 4 et 4,5%. C'est ce qui ressort de la rencontre trimestrielle de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest et le patronat du Mali, une rencontre qui démontre la résilience de l'économie malienne en dépit de nombreuses perturbations. Les détails au cours de cette édition. Vous servir est un réel plaisir. Mesdames, Messieurs, bonsoir et merci d'avoir choisi Advance TV pour vous informer. Je vous le disais dans les titres, le ministre de la Santé et du Développement social, la médecin-colonel Assaba Diallo Touré, a procédé hier au lancement des travaux de démolition d'une partie des CCRF, notamment en commune 4 du district de Bamako. Cette action s'inscrit dans la mise en œuvre du programme présidentiel d'urgence hospitalière visant à transformer les centres de santé en hôpitaux et à la construction de 15 autres dans différentes régions du Mali. Suivant. Faisons fi des formules protocolaires et s'inscrivant dans une dynamique d'action, la chef du département santé et développement social a été au premier loge du programme présidentiel d'urgence sanitaire. En effet, elle a procédé de façon symbolique à la démolition d'une des parties du centre de santé de référence de la commune 4 devant être modernisée. Aujourd'hui, c'est une étape décisive. Après la pose de la première pierre par le président de la transition, son Excellence le général d'armée Assimi Goïta. Aujourd'hui, nous avons d'abord installé les conteneurs, vous avez vu, parce qu'il a insisté sur la continuité des services. Et les services sont en train d'être continués. Et maintenant, il y a des bâtiments qui doivent être démolis. Et aujourd'hui, on a commencé ces démolitions. Aujourd'hui, c'est la commune 4. Après, il y a la commune 6. Toutes les communes, il y a des endroits qui doivent être démolis pour qu'on puisse avancer. Juste pour dire que c'est un projet que nous suivons de près, projet présidentiel, et nous suivons les instructions de son Excellence pour que les Maliens puissent avoir au plus tôt des infrastructures de qualité. Quant au questionnement sur la continuité des services dans les centres de santé de référence et hôpitaux en chantier, la ministre reste ferme. Les travaux n'empiéteront en rien le bon déroulement des activités et les services de soins offriront, comme à leur accoutumée, leurs prestations.
Réunis ce jeudi 27 novembre au siège du CNPM, les responsables de la BCEAO ont présenté des indicateurs économiques jugés rassurants malgré la récente crise des hydrocarbures due à l'insécurité. La croissance économique du Mali reste stable et est estimée entre 4 et 4,5%. Le reportage est signé Mamadou Diallo. Rencontre semestrielle entre la BCEAO et le Conseil national du patronat du Mali. Au centre des échanges, l'évolution de la croissance, le rapatriement des devises, la trésorerie des entreprises et la présentation d'un nouvel outil de suivi économique. Alors c'est une tradition que nous avons respectée ce matin. C'est un moment d'échange entre la BCEAO et le patronat. Et à cette occasion, le patronat mobilise les acteurs de l'économie pour venir échanger avec la BCEAO sur des sujets d'intérêt commun. Notamment la BCEAO nous parle donc de la conjoncture économique et nous parle de l'évolution donc de l'économie et nous fait le point de ce qu'on appelle le rapatriement des fonds. Et ensuite, ils nous ont présenté aujourd'hui un élément qu'on appelle le PI, qui est un système d'interopérabilité de transfert instantané. Et puis surtout, on discute avec la BCEAO des indicateurs de conjoncture économique. Donc c'est un moment de partage d'informations, de compréhension de l'évolution de notre économie et puis surtout aussi de conseils, de recommandations. Selon la Banque centrale, l'économie malienne a résisté à la perturbation liée à la pénurie des hydrocarbures. Les dernières notes conjoncturelles estiment la croissance du PIB réel entre 4% et 4,5%, portée notamment par l'agriculture, le commerce et les services. Une situation qui a contribué à rassurer les opérateurs économiques sur la stabilité de l'activité. Nous sommes satisfaits des indicateurs que la BCEAO vient de nous annoncer, et puisque ça nous rassure. On avait effectivement peur en tant qu'opérateur, mais avec ces indicateurs, ça donne de l'espoir. Nous avons espoir que les lendemains seront meilleurs. Le CNPM salue un cadre d'échange jugé essentiel pour maintenir la confiance et anticiper l'évolution du climat économique. Rien n'est simple. On est dans un pays qui s'appelle le Sahel, qui est confronté à beaucoup de réalités qui ne sont pas simples, mais les opérateurs qui sont habitués, ils ont pu tenir jusqu'ici avec toutes les crises que nous connaissons. Je pense qu'ils se projettent sur 2026 en espérant avoir des conditions plus favorables pour pouvoir aller de l'avant, faire plus d'investissements, réaliser plus de production, plus de produits et avoir enfin plus de rentabilité. Nous leur disons qu'il faut continuer à se battre, continuer à tenir bon et puis en même temps nous plaidons pour l'amélioration du climat des affaires et ça aussi c'est des échanges que nous faisons et avec les autorités et avec les acteurs régulateurs de l'économie comme la BCEAO en plaidant pour qu'ils continuent à faciliter l'économie, à faciliter le business et à aider les opérateurs économiques à avoir moins d'handicaps. La résilience affichée par l'économie malienne ne masque cependant pas les défis à venir. La BCEAO rappelle que la stabilité de la croissance dépendra de l'approvisionnement énergétique, de la maîtrise de l'inflation et la consolidation budgétaire. Mais pour l'heure, les opérateurs économiques repartent rassurés. Le Mali avance même dans la tourmente. Sur un tout autre sujet, l'agriculture biologique, ce n'est pas un pas en arrière, c'est un pas en avant vers la vie. C'est avec cette conviction que consommateurs, experts, partenaires se sont réunis ce jeudi au monument de la Tour d'Afrique pour lancer la toute première édition du Forum national de l'agriculture biologique et de l'agroécologie FNABio Mali, un événement placé sous le thème agriculture, biologie et l'agroécologie face aux défis des changements climatiques et de la souveraineté alimentaire au Mali. Issa Sissé y était pour Advance TV. Organisé par l'ONG Association malienne pour la solidarité et le développement AMSD, en partenariat avec le ministère de l'Agriculture, cette première édition répond à un besoin crucial selon les initiateurs. Ce forum permet aux différents acteurs qui sont engagés dans la transition agroécologique de se retrouver, de se parler, de parler de des problèmes que nous avons, notamment liés à la formation, aux équipements et au soutien des producteurs agroécologiques, qui ont vraiment besoin et qui sont dans une dynamique d'augmenter le nombre de producteurs agroécologiques au Mali. Nous faisons beaucoup, les autres organisations paysannes aussi en font beaucoup, mais l'idée c'est d'alerter un peu le public, la population, le gouvernement sur les besoins des producteurs agroécologiques. L'objectif c'est vraiment réunir la famille des producteurs agroécologiques et biologiques pour faire avancer le mouvement de la transition agroécologique au Mali. Si l'objectif de cette activité est de promouvoir l'agriculture biologique,
Les organisateurs prévoient d'alerter aussi sur les effets nocifs de certains pesticides. Il est vraiment important de comprendre cette notion de dangerosité des pesticides. C'est pour cela qu'on a décidé d'accompagner l'ONG AMSD dans cette sensibilisation et au-delà dans des activités de promotion de l'agroécologie, de préservation de l'environnement. Raison pour laquelle nous avons commencé la première journée du forum par les pesticides interdits en Europe mais qui se retrouvent en Afrique et notamment au Mali, qui sont interdits d'exploitation mais qui sont autorisés et qui rentrent par des routes non autorisées. Pour cette première expérience, 3 pays de la sous-région vont prendre part à cet événement. Il s'agit du Sénégal, de la Côte d'Ivoire et du Burkina Faso. Je pense que ce serait l'opportunité pour nous de partager l'expérience du Burkina et surtout montrer comment les acteurs du Burkina contribuent également à la promotion de l'agroécologie en Afrique de l'Ouest. Du 27 au 30 novembre, plusieurs participants sont attendus lors de la première édition du FENABIO Mali. Des débats, des panels, des échanges, des expositions et foires agricoles, ainsi que des remises d'attestation aux producteurs agricoles, meubleront ces 4 jours d'activité. Série de visites à la télé qui a une longueur d'avance à cette matinée. Le président de la maison de la presse, M. Bandjougou Danté, et le journaliste et homme de médias, Salif Sanogo, ont visité les installations de la jeune chaîne. Une visite guidée par le directeur général très attentif aux commentaires des visiteurs du jour. La dite visite a été également ponctuée par 2 précieux conseils des acteurs de médias. À la suite des aînés, une délégation des secrétaires et assistantes de direction du pays des hommes intègres, le Burkina Faso, a aussi eu droit à une immersion dans nos locaux. De passage dans les 3 studios de la chaîne, celles-ci se sont dites émerveillées par les installations et se sont même prêtées au jeu de présentation. Nous ouvrons la page sport de cette édition. La 5e édition de la Coupe AJSM Inter-Service a connu son épilogue ce jeudi au stade Wenzen Coulibaly. En finale, Move Africa Malitel était opposé à l'AJSM. Dans cette rencontre, Move Africa Malitel a dicté sa loi et s'est imposé sur le score sans appel de 3-0 et s'adjuge ainsi pour la première fois le trophée de cette 5e édition. Kadjatou Bagayogo pour le reportage. Pour cette 5e édition, c'était une finale inédite entre 2 équipes qui ne se sont jamais imposées dans cette compétition. Alors, remporter le trophée pour la première fois était l'objectif principal. Avec une équipe de Move Africa Malitel déterminée, la GSM était tout aussi motivée, surtout après sa victoire écrasante en demi-finale face à la DNCEP. Sous les notes musicales de l'Union nationale des supporters des Aigles du Mali, la rencontre débute sur les chapeaux de roue. Pas de temps pour le round d'observation avec Move Africa Malitel qui ouvre le score dès la 8e minute grâce à Boubacar Touré. Entame difficile pour les journalistes qui ne font que subir. Mais à la 14e minute, la GSM se procure sa première occasion. Malheureusement, la tentative est captée par le portier adverse. Mais à chaque fois que la défense était battue, le portier des journalistes assurait à merveille pour limiter les dégâts. Mais il serait impuissant à la 23e minute avec le second but de Move Africa Malitel, signé le même joueur Boubacar Touré. 2-0 à la pause. De retour des vestiaires, Move Africa Malitel continue sa domination, mais une fois de plus, le portier de la GSM permet à sa formation de ne pas couler définitivement. Move s'offre un 3e but en toute fin de rencontre. Score final 3-0 en faveur de Move Africa Malitel. Ils ont vécu une belle finale. Mais qu'on se souvienne qu'il y a certains qui sont sous le feu aujourd'hui, qui sont sous le feu, qui sont en train de se battre pour nous et faire beaucoup de bénédictions pour eux afin que le combat qu'ils sont en train de mener pour nous, ils en sortent victorieux. Sponsoriser la GSM, vous savez que notre partenariat avec eux, ça date depuis quelques années. On espère que ça va continuer. En tout cas, ça a été une belle finale. On remercie toutes les équipes qui ont participé. Et je tiens ici à remercier monsieur le conseiller spécial, mon frère, pour avoir pris de son temps pour venir magnifier cette finale. Donc, vivement la prochaine édition. Et pour sa part, le président de la GSM a salué la forte mobilisation de ses membres. Sentiment du devoir accompli pour la bonne organisation, mais aussi et surtout, je vais insister là-dessus, la très forte mobilisation de la presse sportive nationale. J'ai lancé un appel qui a été répondu, je ne peux que me réjouir par rapport à ça. Move a gagné, mais je dirais que c'est l'ensemble des participants qui ont gagné. Ainsi, Move Africa Malitel s'offre le trophée pour la première fois et inscrit son nom dans le palmarès de la compétition.
Maintenant, pour clore les festivités, le rendez-vous est pris pour ce samedi à 20h dans un hôtel de la place pour la 13e édition de la nuit de la JSM. Cette fois-ci, les journalistes sportifs troqueront les tenues de sport au profit des tenues de soirée. Une découverte à ne surtout pas rater. Rien ne se fait sans passion, Dixit Hegel. Et nous aurons toujours la même passion, la même envie de vous servir des programmes à la hauteur de vos attentes. N'oubliez surtout pas, le Forum des idées, c'est tout à l'heure à 21h pile avec Moussa Sayohan, Kamara Kalabénis, le Mali. Excellente fin de soirée à toutes et à tous. Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyogote nyogomanda andilula, c'est de la qualité. Nyogote nyogomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasimanko, c'est recommandé. Ukasimanko, c'est de la qualité. Andi Baratelima. Chenyuma songo da matemedia Andu bara telima wa daka di tro Sojo la la fiera Pentiri ke la la fiera Ibe om nana ni here Mali ho severa Andu intérieur Andu extérieur Songo da matemedia do Anisi mankol Abara no kanyine Abe jateliala Abika so nuguya Songo da matemedia Bara no kanyi ibi umbaro no kanyi Sogo no tani kene mata Abara no